Kunu lamusalon an tun b'a ladɔnniya ko Gana ka fanga ɲɛmaaw tun ye Burkina Faso ka jamanaden ɲɔgɔnna 250 gɛn ka bɔ olu ka sigidaw ra Gana jamana kɔnɔ ka taa kan ko ni maa ninnu tun bolila ka taa u yɛrɛ kalifa Gana duguw ra tumana min na lankana ko a tun ka gwɛlɛ olu ka sigidaw ra Burkina Faso kɔnɔ ni maa ninnu gwɛnni kɔ ka bɔ u ka kalifa duguw ra Gana jamana kɔnɔ o sɔkara Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya Dakula dugu la n'ale bɛ jamana worodugu kɔrɔn fan fɛ o tun kɛra sababu ye Burkina Faso ka fanga ɲɛmaa Kapitɛni Ibrahim Traoré tun ye minisiri dɔw bila ka taa ko ka taa ni maa fɔlen ninnu filɛ ani ka o hakɛw dɔn minisiri dankan min bɛ lankana ko kunna Mamudu Sana ale tun y'a ka nisɔngoya yira ka taa ko jamana dɔw ye o tigɛnɔw bila bɛnkan sɛbɛn dɔw ra min bɛ maa fɔlenw hakɛw dakelenya ko nka o tɛ nin sɛbɛn ninnu bato nin kɛwale nin tun kɛra sababu ye k'a to diɲɛ kɛlɛya tɔnba min bɛ maa fɔlenw hakɛw dakelenya n'an ko Agence des Nations Unies pour les Réfugiés ale tun y'a kanbɔ Gana ka fanga ɲɛmaaw ma k'o ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan ka se ka nin maa fɔlen ninnu ka bisimilali dakelenya nin kunnafoni ninnu bɛɛ jɛnsɛnna kɛnɛ kan tumana min na kunu Gana ka minisiriso min bɛ lankana ko kunna ale ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko ale ma jɛn ni nin kumakan ninnu si ye sabula Gana ka fanga ɲɛmaa foyi ma Burkina Faso la kan denw gɛn ka bɔ Gana jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ Gana ka gouvernement y'a yira ko jɛnkan fɔ ni Haut Commissariat des Réfugiés ye olu ye jatila dɔ bila sen kan min bɛ se ka mɔgɔ ɲɔgɔnna 2,100 bisimila minnu ye maa fɔlenw ye ani fana ko nin jatigila kura nin kɔnɔ ko Burkina Faso la kan ɲɔgɔnna 530 ko o le siginin bɛ nin jatigila kura nin kɔnɔ nin laseli kelen nin kɔnɔ Gana ka minisiriso min bɛ lankana ko kunna ale y'a yira ko olu bɛ fɛɛrɛw bɛɛ bilara sen kan yaasa ka se k'a to nin maa gwɛnni ninnu ka se ka dumuni ani fulakɛli ɲɛnama sɔrɔ yanni a ka nin laseli nin kuncɛ Gana ka minisiri min bɛ lankana ko kunna Albert Kan Dapa ale y'a yira ko fɛɛrɛw fɛnɛ bɛɛ bilara sen kan k'a to Burkina Faso lankanden minnu bɛ fɛ ka sɔkɔ u ka jamana kɔnɔ u ka se ka sɔkɔ basigira Gana ka gouvernement ka laseli kɔfɛ Burkina Faso ka minisiri min ɲɛsinin bɛ jɛnɲɔgɔnya ani adamadenya ko kunna Nandi Some ale y'a yira ko Burkina Faso bɛna minisiri dɔw bila ka taa Gana jamana kɔnɔ ka se ka taa nin ko nin tiɲɛ lɔn nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso